Radio So Mandila mi Well FM sababu ye karamɔgɔw nɛgɛ kaɲa 8 sangaɲa 3 o tana gosira an fɛ yan o waati kelen filɛ ni lamɛnbaa jɛkulu kama tuba la o ka denbaya la o waati kelen fana o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la bi min ye sibiri ye ni ala ma ko wɛrɛ kɛ kalansen tun bɛ ka kɛ école privée Karim Sibi lakɔli karamɔgɔw kunna a bɛ kuncɛ bi ni ala sɔnna ma maa min kan ka y'a kɛnɛ kan bi ka balo kuncɛli o sɛmɛntiya o ye an ka jɛkulu min bɛ mairie kɔnɔ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ kalanko ma madame Tarawele Kolɛtimi Danbele kan ka ye a kɛnɛ kan bi n'ala sɔnna ma kalo min n'o bɛna jɔ o tile 3 o ye lajɛrɛba ye an fɛ yan Zegɔ n'a bɛ tali kɛ Toguna SA ale ni Papa Siribe o ka baara ɲɔgɔnya min n'a bɛ senna an bɛnna an b'a dɔn k'a fɔ a bɛ sɛmɛntiya na ala sɔnna ma alamisa don Mali kibaruyaw la Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale tun bɛ kita kunu kɔriko lahalaw la an b'a dɔn k'a fɔ kitakaw bɔra fan bɛɛ fɛ Dr Sogɛl Kokala Mayiga yɛrɛ a ye lasiri caman kɛ kama sɔrɔ nin fɛ k'u ye Burukina Faso sen bɔ CEDEAO ko la fo kana se waati wɛrɛ ma an b'a la dɔn k'a fɔ délégation bɛna taa ye bi n'o ye chef d'état-major CEDEAO tɔgɔ la olu bɛna taa yen bi ninnu faralen ɲɔgɔn kan sɔgɔmada in na donkuba filɛ a bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu dɔn ka ala ka tile hɛrɛ di aw ni ne ma ne ye ci ka kuma lase aw ma Ibrahim Sise imam do a filɛ nin ye misiri min filɛ n'a tɔgɔ dalen bɛ Salifu Bole la a misiri weleba ye dɔ ye Ali Pujugu ye o imam n'o bɛ tali kɛ imam Ibrahim Sise k'a b'a lase badi bɛɛ lajɛlen ma ale wolofa Abubakar Sise min na ala y'a ka kalifa minɛ a la kari tɛmɛnen ka bɛn kalo ni tile 23 ma a tun bolodala k'a fɔ sarakabɔ o tun kan ka kɛ bi sibiri ko nka a bɔra dɔw kɔrɔ k'a bila na ala sɔnna ma tɛnɛndon na tɛnɛndon ko a sarakati bɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ a bɛ kɛ Ibrahim Sise ale yɛrɛ ka denbaya la o siratigɛ la ka kɛlen bɛ ka filama bɛɛ lajɛlen wele ni kɛnɛ kan walasa maaw ka fara ɲɔgɔn kan ka taa dugawu don kɛ ale yɛrɛ wolofa ye Zegwa kibaruyaw la halisa an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi ni ala sɔnna ma kalan min na tun bɛ sen na ni jɛkulu min yɛrɛ sigilen bɛ école privée Karim Sibi a ɲɛnɛmayali kama comité de gestion u y'a laɲini ko ka kalan kɛ lakɔlimɛtiriw kun o laɲini min kɛra an b'a ladɔnniya k'a fɔ o bolodalen bɛ ka bila semaine daminɛ na bi y'a tile damadama ye o fɛn min n'o ye patron Maïsie Kone n'ale ye conseiller de cap la Kajuru ka fara madame Dumbiya Fatumata Tarawele kan olu tile damadama de filɛ ni san kɔni kana kalan kɛ lakɔlimɛtiri kofɔlen ninnu kunna a kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa dɔ bɛ se ka fara dɔnniya kan cogo min na kuma bɛɛ min ka fisa o de ni ala ma ko wɛrɛ kɛ bi ko a bɛ kuncɛ kama sɔrɔ min fɛ o ko o kɔni y'a jateminɛ u nana baara min kɛ tiɲɛna ko a fisayara siratigɛ la a ɲininen don comité de gestion fɛ miiri waati o maa dɔw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛmaa dɔw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ekɔliso la ani Zegwaka dɔw kɔni kan ka ye a kɛnɛ kan walasa ka nin kalan bolo in kuncɛ lafiya ani hɛrɛ kɔnɔna na cogo min na o bilalen bɛ ka bi kɔnɔ ni ala sɔnna ma école privée Karim Sidibe la Papa Siribe Bakari Siribe kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ san dama bɔ bi ani Toguna SA o tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o tɛgɛli ɲɔgɔn ma san o san o bɛna ka na baaraw boloda ɲinata ko kura o bilalen bɛ ka alamisa don kɔnɔ alamisa don nata n'u bɛɛ bɛn février kalo tile 3 ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o lajɛrɛ bɛna kɛ wa a bɛna kɛ Zegwa mairie la a bɛna boloda kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sanga minnu ni olu ye sɛnɛkɛlaw ye nka tracteur minnu n'olu b'an ka sigida la ko a ɲininen don bɛɛ fɛ wa ni sɛnɛkɛla ŋanaw bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ n'ala ma ko wɛrɛ kɛ fɛn min n'o ye délégation min bɛ na o délégation n'o bɛ tali kɛ Toguna yɛrɛ délégation na a directeur général yɛrɛ o bɛ a kɛnɛ kan o la ko o kɛlen bɛ ka wele bila bɛɛ ma walasa nin don kofɔlen a bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen cogo min na an ka sigida la min laɲininen don o ye o de ye
Ola ko papa sebe abangini o CPC fempembea o secrétaire ayinen dolu fe o ka yeni keneka ani ka adamne zegwa ani alamini o abela yele welele lo ni keneka o kerengelen yala munu nolu ye o tracteur tuye nolu ye senekala ye ku be welele lo ni keneka akera ibe yansawo ibe Côte d'Ivoire walma ibe Burkina Faso ko o bela yele welele men keneka o femino ye maha nantume ale directeur général tuguna tola ale kangaye ni keneka ani CMDT nyamambe kajulu o kangaye akeneka kafara chambre locale d'agriculture mimbe kajulu o kangaye akeneka ano une union locale de producteurs du coton du sec de kajulu o kangaye akeneka ani jeunesse président Zegwaya o bela jere kangaye akeneka ni kuna fonu bana o bena nyonche katayoro mina o ye papa yere daga yoro kadaka toguna amanshi abe fere o yoro ko folo de la o statkela mala luna ka fo bewele len ni keneka na la sonama abeke aramsa don kabe kaloni clé savama mari kiberola docteur sugar ko kala mayga alek be kitakunu kita kaw ulu ye kor ko do balatun ka teme korolenka alabana mi ma san o san o be farangon ganke kata kuna fonudi sankara ketu mena yali korko beli halamina o sankulam bena jo abena ketu mena amala dona ka fota hakna nyoma odeka o hakilna ndi odeka kunu docteur sugar ko kala mayga adu to ka kuna fon chamandi kadaka franci yere be komina bi en fait malila docteur sugar ko kala mayga dasra chamama la mala don model don ka fo ko ni bara mina be senabi to bala jele na docteur sugar ko kala mayga ay to kitaka fe ka jabi do di francima ayaja ka fo ko ame watimna comme 600 franci be mangami na marino fe mi kafsa makwa ka dabla na ma dabla alaba mi ko mauma ne de gela taka ngesi manima sandama ikonana ni gela konana ko alatison alabi imano ni satkela ngara kitakunu uya ajatimne ka fo koribo malla akadi mali korbola wi sangoni bayelama kadu mali korkola sana katie katayrore o ka prebela gilentke fini munum be glan napta glan ko kanada ni kori ko yele mako o nyona ke enfin ya malila ko o napa kabu kusebe hali tini munu fle ko fini munu kori munu be boya napta jamana wala napta ke tini de katla ko tikana ama ya ambosa zanga soma ni o fere sola ko o ke malila ya min kapsa ko o de docteur sugar kulga maiga aye foli bakke kol bola la kun kayo la ka foku na alama ko ke gela mami ni mali makobala ko ni asentale ala ni kolonel Asimu Goita bari kirola alsa ambala dona ka fo piko gunka agala ka fo commerçant o bella gret samana ko wala tala ko fe pribe kagele abega gele tuwe mina numa sigero kile ka cloud ni nyoma fendo femini gele abala kusebe o ya fo dongo o tara munun na bongo konnana ka butigi chama datu butigi mununu ye seskelke kana ye ka fo be ka fe pri la prime na mai o anane ka fo tulu ni tulu ko ni o pribe degere na bi ko tulu pribe yoro do la kemefla animuga akacha amancha kadaka ko watina aketugo wala prime na be kasigi ko ni mama amnena pri regere malila pemela sima imasigi ni femi pri o ya befo o ya jira ka fo femi no ye tulu pri o yala la kamiye dusugu kono o ye kemefla animuga ye nga sugaro ta benkero la sugaro mbegla en fe malila ko o manga teme kemeka no ko mimbe fam be bo jamana wala la kana benkero la ka fo manga teme o keme animuga kan sugaro don todo wala malu gouvernement kon kelme ka fere batke wala sa ni gela mina benale ka kumbe fere mina koko o fere tke shin ani o jakulu mun walma yoro mun ni sugaro be boy o sugaro to ko anyina do fe ka ko tiria ka be sungalo o natama wala sa sugaro ko gela kana masisro o kasanga sungalo le halawuma zeni mulai jakulu msigira assise national kofe
wala saka ko kɔlɔsi n'o ye fɛn min ka ɲi o kɛ na ka na o da yira jamana ɲɛmaa la n'o ye fɛn min man ɲi o k'a ɲɛfɔ k'a fɔ nin man ɲi o jɛkulu Zeni Mulayi kunu ka sanga CEDEAO ka sanction ma olu taara hakili jagabɔ ka na ni sɛbɛn dɔ ye k'a di colonel Assimi Goïta ma kunungo walasa a bɛ se k'a yɛrɛ dɛmɛ o ko la cogo min na o satikala a y'a jira k'a fɔ nin tɛ baasi ye jɛkulu in yɛrɛ segukun filɛ a comité de suivi min n'a fɔra ko nin y'a baara daminɛ wa ko nin de ka ɲi ka d'a kan ko n'a bɛɛ ta ka ca Ala fɛ hali ni fili kɛra ko hakili tɛ caya o nana kunungo ka na o laseli kɛ Mali ani Faransi gɛlɛya ko banna ye bi an b'a ladɔnniya k'a fɔ Jean-Yves Le Drian ka fara Florence Parly ka kuma kan o longo Jean-Yves Le Drian de ala minɛ kunungo sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 9 waati ka taa kunnafoni di so dɔ la ka a ka kunnafoni o di o yɔrɔ la ka Mali jalaki kosɛbɛ o Mali jalakile fɛn min n'o ye kunnafonidilaw ye France 24 ani RFI olu fana ye an ka minisiri Ablaye Diop o wele k'o ɲininka yali a ye Florence Parly ka kuma mɛn o don ko o jaabira ka d'a kan colonel Ablaye Mayiga y'o jaabi ko nka Jean-Yves Le Drian o fana ye nin fɔ yali a bɛ se ka mun fɔ a la Ablaye Diop a ye Jean-Yves Le Drian a ye a lasigi a malo kɛnɛ ka kunu fɛn n'a y'a fɔ a nimisala bɛɛ lajɛlen na Faransi yɛrɛ a fɔra fɔcogo min na sɔgɔmada in na Faransi kunnafoni so dɔw bɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin bɛ kɛ sababuba ye ka Jean-Yves Le Drian ka sumaya dɔɔni ka d'a kan kuma in fɔlen o y'a sɔrɔ Ablaye Diop a yɛrɛ bɛ Bruxelles lajɛrɛ la Union européenne nanzaraw ka tɔnba olu tun bɛ ɲɔgɔn ye la jamana min sigira kunungo jamana 10 o bɛɛ lajɛlen téléphone ci visio conférence la Ablaye Diop ye kuma nin fɔ ka tila a yɛrɛ bɛ Bruxelles tan bi fɛn n'a dogonen don a y'a bɛɛ fɔ a ma min fɔ Jean-Yves Le Drian ɲɛna a y'o de lakali nanzara jamana minisiriw ye ko filɛ nin cogo in na Mali bɛ nin cogo in na Faransi bɛ nin cogo in na a ko daminɛna cogo min na a bɛ nin cogo in na misali la fɛn min n'o ye kunungo tuma min na n'a bilara colonel Assimi Goïta yɛrɛ ka page kan Ablaye Diop a y'a jira k'a fɔ jalakili caman bɛ Mali ta bi ko Mali ye coup d'état kɛ ko Mali ye layiru min di ko layiru tɛmɛna maaw bɛ ka ɲin'a la k'a fɔ bandaw nana kalo 9 min kɛ bandaw taara sira min fɛ o de kɛra sababu ye ne ko nana bayɛlɛma tan n'o tɛ denmisɛnninw tun y'a laminɛ cogo min na jamana ɲɛmaa tun y'a daminɛ cogo min na n'a tun tor'o la fɛn filɛ k'a fɔ k'o tun tɛna na fɔ o satikɛ la ko o k'a lajɛ Mali filɛ nin ye wa min bɛ yen a bɛ min fɔ nanzara jamanaw ye yɛlɛma bɛna don ko bɛɛ lajɛlen na o ka na ni min bɛna na ka na kuma Mali jamana ɲɛmaaw fɛ Faransi bɛ ka min fɔ ko la gente hali n'o kɛra bi kɔni a jamana ɲɛmaaya kɔni bɛ olu bolo bi ni Faransi bɛ ka fɛn fɔ a kana tɛmɛ yɔrɔ caman na a kana n'a ma kɛ ten hakili la k'a bɛ kɛ cogo k'a tɛ kɛ o cogo la n bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin kunungo lajɛrɛ ani nin kunungo kuma a ye maa caman lafiya Mali ko la ka d'a kan fɛn min n'o Ablaye Diop tuma min na n'a ye Jean-Yves Le Drian jaabi a tilala ka taa nanzara jamana a minisiri bɛɛ lajɛlen o bɛɛ sigilen bɛ visio conférence la k'a bɛɛ lajɛlen lafaamuya nin cogo la o de la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kuma in sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara kosɛbɛ ka d'a kan a ye min fɔ Jean-Yves Le Drian ma ani Faransi ma Faransi bɛ mankanba min na k'ale tɛ kun dɔɔni na a ma se nin si la o la ko Mali y'a dan tɔgɔ la jamana n'o ye tiɲɛ ye fɛn ye Mali ka hɛrɛ ye ko maaw k'u o bila kɛrɛfɛ wa jamana bɛ minnu bolo bi wa u ti sɔn k'a fɔ k'u bɛ sɔn jɔnmaya ma k'o tɛ kɛ o de bɛ Faransi ani Mali cɛ kɔrɔlen k'u tun bɛ ba la dɔrɔn n'u ye hakilina min ta u bɛ n'o fɔ jamana ɲɛmaa minnu bɛ Mali la bɛ sɔn ma k'o banna ko fɔ Faransi ka sɔn k'a fɔ o de banna n'a ma sɔn ma ne hakili la hali bele k'a tun bɛ baara kɛ n'o ye cogo min na k'a bɛ kɛ ten o de bɛ ka Faransi sɛgɛn k'o tɛ se ka kɛ tuguni a k'a lajɛ a ka sɔn k'a fɔ a jamana bɛ ninnu de bolo u bɛ hakilina dɔ de fɛ k'o de kosɔn ale ko ni Faransi ma kunnaja Danemark gɛnna cogo min na Faransi kana to a bɛ gɛn ten an ma se o yɔrɔ la fɔlɔ ko nka o ma bɔ a la k'a fɔ de ko Faransi tɛ gɛn o ma bɔ a la nka an ma ni sani k'a se o ma k'a lajɛ a ka sɔn fɛn dɔ ma n'a ma sɔn o ma ko min bɛ kɛ o la o bɛ kɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min n'o ye Ablaye Diop a ye nin kunnafoni di kunungo bɛɛ lajɛlen wasara a jaabi la min ni bɛɛ kun sigilen bɛ ka a kɔnɔ Burkina Faso k'u ye Burkina bɔ CEDEAO la kun ka bɔ a la ka d'a kan ko a ye coup d'état kɛ ko CEDEAO ka charte kɔnɔna na ko coup d'état t'a la ko n'i ye coup d'état kɛ ko i bɛ bɔ a la wa k'i bɛ ɲangi se ma kɛ ɲangini ma fɔlɔ o yɛrɛ ka kuma la nka a laban ye min ye ko o bɛna bi
CEDEAO chef d'état-major wolu kon kan kana bi Burkina Faso kana kuma ke ni Burkina jamana ɲɛma kura ye o satigɛ la Paul Henri Damiba Paul Henri Damiba ko o bɛna kuma ɲɔgɔn kɛ n'a ye bi walasa laɲini bɛ CEDEAO fɛ teliya la o laɲini dɔ ye ko ka Roch-Marc Christian Kabore k'a bila ka bɔ fanga la kelen filanan ye min ye ko o bɛna a laɲini hakilina min bɛ ni jamana ɲɛma kuraw la ka sanga CEDEAO ani o yɛrɛ ka jamana ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ o délégation kan ka na bi ko a délégation bɛ tali kɛ chef d'état-major sɔrɔdasi ɲɛmaw o bɛna kuma ɲɔgɔn kɛ ni o tɔɲɔgɔn cɛ ye n'o bɛ tali kɛ Burkina Faso jamana ɲɛma a kura la an b'a aw ladɔnniya k'a fɔ n'o bɔra yen o bi ye sibiri ye tɛnɛn don ko u bɛna politikimɔgɔw dɔw bila ka na Burkina Faso ka na kuma ɲɔgɔnya kɛ ni Burkina Faso politikimɔgɔw ye o satigɛ la o délégation ko min ko fɔra an b'a ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ de kɛra kunun société civile caman bɛ yen Balai Citoyen ani jɛkulu caman bɛ yen olu ye lajɛrɛ kɛ ko bɛ min kɔni fɔ CEDEAO ɲɛna Burkina Faso tun bɛ yan a mɛnna gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen Burkina Faso sɔrɔ maa ma na olu bɛ fɛ k'u ka kow ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye ko u ye min kɛ Mali la ni u ye o bila u hakili la ko bɛna kɛ Burkina ayi ko o kɔni a tɛ kun la o yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ délégation min bɛ na a bɛɛ ka fisa ko ni Alassane Dramane Ouattara yera la ni Alassane Dramane Ouattara yera la k'a jajigi Burkina Faso an b'a ladɔnniya k'a fɔ min jara Burkina bɛ nin bɛɛ lajɛlen na Henri Paul Damiba a ye min fɔ ka tila ka kuma kuncɛ la patrie où la mort nous vaincront k'o ye Burkina Faso taamasiyɛn de ye o y'a y'a la k'a fɔ kabiri Thomas Sankara sara ni kuma tun tɛ fɔra ka ɲɛ bilen a bɛ fɔ hymne national la nka ko k'a fɔ k'a wasa ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye o b'a yira k'a fɔ la o jamana ɲɛma kura ani Burkina Faso ka jamana kɔnɔdenw hakilina o bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o ye ɲininkali kɛ Fada Ngurumakaw bɔra kosɛbɛ ka foli se jamana ɲɛma kura ma ko nali diyara ye o dalen don a la k'a fɔ a mana kɛ cogo o cogo sani politikimɔgɔw ka don nin kɔkɔrɔ ko a bɛna fɛɛrɛ kɛ walasa ka basigi nati Burkina Faso o kɛlen don wayiguyafakaw fana bɔra ka foli s'a ma ko don n'a nataw la a bɛna wulikajɔba kɛ février kalo tile 12 ko bɛna wulikajɔba kɛ Burkina fan bɛɛ lajɛlen na ka sɛbɛnniman dɔɔni ta ka ɲɛsin nin jamana ɲɛma kura in ma hali Blaise Compaoré yɛrɛ ka parti CDP olu y'a jira k'a fɔ ko coup d'état in bɛɛ tun ɲɛ b'a natɔ la maaw bi tugula de ko n'o tɛ hali yɔrɔ a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ a dɛsɛra a tɛ se ka jamana in bara tuguni Sénégalikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ taama kɛra kunun caman bɔra kunun ko ka u ka sɛbɛnniman dɔɔni ta ka ɲɛsin Mali gɛlɛya ma ko bɛ malidenw o sɛbɛnniman don an b'a ladɔnniya k'a fɔ o Balai Citoyen olu fana wulila k'i jɔ kun an b'a to ɲinikaw fɛ olu ye laseli min kɛ ko Sénégal man ka i sen don Mali gɛlɛya la jamana min fila n'a drapeau ye kelen ye fo n'a kɛra a hymne national n'o tɛ k'a drapeau bɛɛ lajɛlen ye kelen kun jumɛn na ni Sénégal bɛ sɔn ka i sen don o gɛlɛya la o satigɛ la ko o wulikajɔ de bɛ yen kunun wa wulila k'o ka nisɔngoya kɔni sɛbɛkɔrɔ jira kosɛbɛ Sénégalikaw la a kununko o y'a sɔrɔ lakɔlidenw olu fana bɛ grève la ko Sénégal a bɛ waati jan bɔ bi lakɔlimɛtiriw bɛ grève la k'u ka sara ma kɛ ko o ka nafolo min juru bɛ gouvernement la k'a tɛ jɔ fo miliyari 200 bɔɲɔngo la ko n'o ma sɔrɔ k'a fɔ de ko o bɛna taa kalan na nin cogo in na ayi k'o tɛna taa kalan na o dun o fana kɛra o y'a sɔrɔ lakɔli n'o kɛra bɛɛ o kɔrɔ ko lakɔlidenw u ma taa ekɔli la olu de wulila kunun hali ekɔli privé o taara bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ kunun ko bɛɛ wulila ka don dugu kɔnɔna na ko in gɛlɛyalen bɛ bi kosɛbɛ Macky Sall ale yɛrɛ kɔni bolo ni ye cikan ye min bɔra Ibrahim Cissé yɔrɔ la ko k'a lase baden bɛɛ lajɛlen ma ale wolofa Aboubacar Cissé n'ala ka kalifa minɛ la kari tɛmɛnen ko a sarakati bɔ tun bilanen bɛ ka bi sɔgɔmada in na kɔnɔ nka k'a bɔra dɔw kɔrɔ k'a bila ni ala sɔnna ma tɛnɛ natɔ la o la o ye sinikɛnɛ ko a bɛ Elhaji Abu Sanogo bonya don a la ani silamɛ bɛɛ lajɛlen n'i ko k'i bɛ dɔ fɔ ka dɔ to i bɛna dɔ kɔni dɔgɔya siratigɛ la ko a bɛ foli ko ɲuman lase bɛɛ ma o la an bɛɛ ka jɛ ka taa dugawu don k'a wolofa ye walasa ala ka hinɛ la limanaw an fana bɛ ɲɔgɔn bila yan sɔgɔmada in na an bɛ foli kurakuraya ko ɲɛsin aw ma ka fɔ a ye ni ala sɔnna ma aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini sigida kunnafoni o kɛnɛ kan na ala sɔnna ma o la aw k'an bɛn hakɛto b'a la